Galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolomba uyo tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraga jugu bomori tenya welila. أعوذ بالله فرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت في شرف الله جبا موفوق ولي مندو كدل الله سبحانه وتعالى في على كهنا ناكا كشنا كبركة على كو جدي كو تشياني ناو كلنجلنا بلا جلنكا واجلو كنا كانوا مغا مولا الدنيا كافو أنغا بي واجلو كنا كنو أنكرمو عبد الله تراويل نما ويلي كو باري alena jenyogon ufarala nyogon kan ka duwa kalankene sigi ka qur'ane kalanke kata ubalma musoma Allah ta'ala ka dine demeni sirafe no ye jeli funa kamarai ninga be akatle binan doma alislame bora jien fantan nani ka kenen segere qur'ane kalawon kelen bane ko fe unana sadakallahu kalawon ke jama ke mina fo ninga soro ka sharia kuma ulase tabaka nge je ka baro sharia wa sallallahu ala sayyidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تاجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلهان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا رزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير من أكل ديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث واتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط وسكننا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء دنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن
وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفا، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالزال زكاء، وبراء رحمة، وبزاي زلفة، وبسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين جناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربا، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bɛɛ ye danaya ta ka da min kan n'o ye madame Bote Araba Tarawele a n'a baarakɛɲɔgɔn caman bi yan. arajo so mɔgɔw k'aw fo k'aw barikada ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ. ala k'a n'aw sara ni kayira ye. arajo ye ala k'a jidi, ala k'a n'a jidibaw jidi. binu b'a ni bi cɛ a ye fɛn min kɛ o kɛra ala ɲɛna. tile kelen communiqué yɛrɛ bɛ cogo di jango tile 40. donc ala wasara jɔn ma seere. an banana an bolila ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ hôpital du Mali mɔgɔw ka représentant bi yan ko ala k'a n'u sara. baara a ye fɛn min kɛ a kɛra ala ɲɛna
ne tɛ tugu baara la ko wari b'a bolo baara jogo de b'a to ni maaw kɛra a fɛ donc ka télévision ɲini ka na n'o ye télévision sirifila ye donc a nana ala ni ala kira de kama ani balimaya kama donc an bɛ foli lase sirifikɛ fana ma ala k'a n'a sago d'a ma a bɛ min ɲini hɛrɛ la yarabi ala k'a d'an n'a ma n'o tɛmɛna baara ka tɔndenw a ka présidente bi yan n'o ye tabara i n'i ka tɔndenw ala k'a n'aw sara ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala ka n'aw sara kɛ a ɲɔgɔn ye ala k'aw sara kɛ arijinɛ ye n'o tɛmɛna kulofu sumu a ɲɛmaaba a denba n'a présidente n'o ye nana jarani tungɔ ye n'i ko den dɔrɔn i ko ba parce que ni maa k'i b'i ɲin dɔrɔn jugu bi caya donc an b'aw fo k'aw barika da diɲɛ ye ala kama jɛ de an ka kulopu in tɔgɔ de ko la ilaha illallah seydina muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam don min an fa hadama a bɔra arijinɛ kɔnɔ a ye san 40 kɛ a bɛ ka ala wele ko ala ka yafa ma ala m'a jaabi mais don min a y'a ye larusu piyew la la ilaha illallah seydina muhamadu rasulullah o falen don ala tɔgɔ kan a ko ko tɔgɔ in tugulen don an dabama la k'a ka ca ala fɛ n'i dafalen don ala bɛ yafa i ma o don de 40 kɔnɔna na ala kira kanu kɔsɔn ala yafara an fa adama ma donc baara an b'a fo ka dugawu k'a ye ala k'a n'a sago d'a ma a filɛ ka maa 20 ni kɔ bila ka na kalan kɛ a banni na a y'a kɛ sarakati bɔ fana a y'a kɛ baara an y'i ka ko di ala ma abdulayi danaya bɛ min kan bi a kɛra ala ɲɛna i tarawele ala k'a n'i sago d'i ma ba mugutar e min y'an ka ɲɛmɔgɔ ye kikiden ala k'a n'i sara ala k'a n'i sutura ala k'a n'i jidi an b'a ɲini ala fɛ kuranɛ min kalanna ala k'a basigi don an ka jamana kɔnɔ ka nin kɛnɛ in sigi gejulu kelen tɛ dɛ a hakilina ma bɔ gejulu la bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta club sumu den bɛɛ lajɛlen y'a se kɛ mali kɔnɔ fo mali kɔ ka tungarankew an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada parce que n'i k'i bɛ maa kelen ta tɔgɔ ma i ɲin bɛ caya ni jugu ye maa o maa nana ka n'an dɛmɛ nin sarakati bɔ in ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen a tuma ta n'a balimaw fana ko ka da mamadu ta kan vraiment bɛɛ ka yafa bintu ma olu yafara ma ala ka yafa ma ala k'a dayɔrɔ suma a kɔlɔla si min na ala k'a da kɔ ma ala kana du barika wili a kɔ ala ko k'a ka ala ye bonya kɔsɔn alikuranɛ bonya kɔsɔn sallahu nabi n bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn an nana nin kama wa an tɛ se ka ban ma gejulu kamara n b'a fo nin bɛ mɔgɔ caman jigi sigi bari ni mɔgɔ jɛra n'a tigi y'a ko ta barika la i jigi bɛ sigi kɔfɛ mɔgɔw fana jigi bɛ sigi gejulu ka adamadenya la o tuma mɔgɔ caman bɛ da la adamadenya la nin na jɛ de dabɔra nin kama hɛrɛ ni hɛrɛ tana a dabɔra kama o tuma hɛrɛ tana mun ye nin gejulu y'o minɛ barika la tile 40 ni ala ko tɛ gejulu banna dumuni na banna ji la o tuma an bɛ finɛ bindu fo jɛ de y'an se ɲɔgɔn ma silamɛ lo ladiri don ala ka ɲinɛ a la ala ka yafa ma ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta dɔn kunna n bɛ dugawu kɛ sirifikɛ yɛrɛ ka teleso ye teleso nin a nana balimaya tugu kana sinjiya tugu pari nin bɛɛ ye kelenya dɔ ye sirifikɛ yɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hami dilan ala kira ka hami dilan a bɛ sira fɛn fɛn ɲɛ diɲɛ na ala k'a kisi a ma ne b'a ɲini diɲɛ don o don sirifikɛ ya rabbi yama ala k'a jɔlen to ya rabbi yama ala k'a jugu sunɔgɔ ala n'aw sunɔgɔra ala k'u kuru ka da n'u kurula ka da ala ka saya s'u ma u ka ɲinɛ a kɔ kira bonya n'a barika kosɔn bidon barika kosɔn salala salim ne den ne bɛ nin jama bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka ala fo ka ala kira fo ka sɔli kɛ mamadu kan nɛɛma ni kisi b'a ye binu ko kuma t'anw da bigayi de a bannen tile 40 de ye bi binu ka bana an m'a bila saya kan mɛ ni ala ye min kɛ o de ka ɲi mɛ binu n'anw bɛ jɛ de la kulobu sumu k'a daminɛ arajo jɛ ka fɔ sanfɛ la fo dugumana na bɛɛ y'a dɔn ko binu n'anw bɛ jɛ la bɛɛ wulila k'i jɔ sanfɛ arajo mɔgɔw baara n'a ka tɔndenw bɛɛ cɛ fara muso kan ne yɛrɛ bɛ dugawu kɛ bɛɛ de ala ka bɛɛ sara binu ko ne tɛ se ka foyi fɔ a la ni binu ni maa ka surunya binu ni ne ka surun sɔgɔma fɛ a bɛ n wele ka baro kɛ n fɛ fo 1 heure wasabu kan binu kɔnɔ jalen don binu ye balimalandi ye binu ye silamɛ ye binu bɛ fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ na ani diɲɛ maa ɲuman jɛra a bɛɛ la walahi donc n'o tulo bɛ naani don sira maa ma se y'a yɛrɛ se yan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba i m'an ka musokɔrɔbaw ye hali dɔw man kɛnɛ ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji ala ka binu jigi yɔrɔ ɲɛ an bɛ saraka min bɔ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ala ka nin kɛcogo ɲuman ala k'a kɛ b'a d'an yɛrɛ ma n tɛ bɔ kuma na n'i ma garan gejulu yɛrɛ fo i ni maa dɔ bɛ jɛ timi maa na mɛ n'a kunnayara i t'o tigi ye gejulu ye sɛgɛn min kɛ kununko bi ne b'a dɔn telefɔni bɛ ne n'a cɛ miniti o miniti mɛ bakɔ de ko n b'a fo k'a wale ɲuman dɔn ala k'a sara n balimakɛ n balimamuso wala y'a kɛ wale jira
Gejuli ye bɛɛ tori ka bɔ ye k'i jɔ binu ko la parce que ale kelen balimamuso don ko n b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman ka tɔnden bɛɛ fo ka silamɛ bɛɛ fo sirifila tele k'aw yɛrɛ fo ani cɛ ani baraji sirifikɛ bɛ min ɲini ala k'a da n'a ma ala k'an bɛɛ sutura ni donna maa min gasi o bɛ yafa ala n'a kira kama ani baraji a yɛrɛ ni baraji ne bɛ dugawu kɛ Bintu ye Bintu fotulo ni yɛlɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ye ala ka ni maa cɛ bɛɛ ala kana du barika t'a fɛ ala ka hinɛ anw yɛrɛ la diɲɛ in na ka yafa ma an b'an ka alimami fo n'o ye baara ye ala k'a sara gejulu yɛrɛ min don ala k'a sara an bɛɛ ye ɲɔgɔn dɔn gejulu de sababu la yanni kɔkana an bɛɛ ye ɲɔgɔn dɔn gejulu de sababu la gejulu de fana ye ni initiative fana sɔrɔ k'a kɛ ala k'a sara ala k'a barika don a kɔ la kiraba sanuma rasulu kanu kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa sababu y'an se yan Binu ko de y'an se yan Bintu ye mɔgɔ ye a n'an jɛra kabini an jɛra an ma tigɛ a la don kelen nin kɛnɛ in k'an ka sigi Binu ye parce que a fana y'a ɲɔgɔn caman de kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ni ala y'a ka kalifa minɛ a la anw fana wajibiyalen don k'a kɛnɛ sigi a ye a n'a ka kan de n'i ma ban nali ma i tɛ ban taali ma ni ala ka jɛ ye an kɔni bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma ala k'a ni maa cɛ ɲɛ ala k'a nɔrɔ ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don ma kɔnɔ. Ayiwa n bɛ ala kira bonya don kuma la fɔlɔ kisi nɛma ba ye k'ala barika da ale min ye bi jira an kɛnɛ la b'a dɔn bi tile Binu bɛ ka bi tile 40 a bɛnna don min ma a tɛ dama dogo mɔgɔ la don barikama ala t'o kɛ bɛɛ ye tile 40 dun i bɔnna adamaden ka kaburu kɔnɔ dali la a bɛ kɔrɔ de jira a bɛ don dɔ de ko fɔ donc ni Binu ka tile 40 bɛnn'o ma an bɛ se k'a fɔ an dusukun kamikaminen don nka an bɛ nisɔndiya so parce que an b'a dɔn biɲɔgɔndon b'a sɔrɔ nɛma so ala taala ka sagoya la ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen Bintu ne n'a jɛra kabi radio Jakafo dayɛlɛ san fɔlɔ ne de y'a animatrice fɔlɔ ye kabi 1976 fo kana bila bi la ma tigɛ Binu la a ye ko caman dilan ne ye n sinankun don n'a ye n ka émission minɛ a b'a la di an bolo a sababu y'a to n ye mɔgɔ caman nasɔrɔ Binu ye ko caman kɛ ne ye ɲamakalaya yɛrɛ kɔnɔna na ani ni la kanu kɔnɔna na donc Binu ka saya bɛ fɔ ne ye don min o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ degunnen dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la mais n bɛ ala barika da a ye bi jira an kɛnɛ la donc ne kɔni bɛ bɔ ka Binu tanu k'a ɲini Jabaru masa fɛ ya rabi ala ka saya k'a ma nɛɛma ye barabara dali ala k'o nɔgɔya ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen ye ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Bintu tɔgɔ de tun ye ko jama jigini Haji Wasa a tun bɛ ko dilan mɔgɔ kɔ a b'a dilan i ɲɛna n'a ye mɔgɔ min kanu a t'i kanu ni nafigiya ye ne ye san 6 kɛ bana la o de ye n da Bintu ka hadamadenya la san 6 n b'o kɛ n bɛ bana la san 3 n bɛ so kɔnɔ n ye émission daminɛ don fɔlɔ min na ka antenne nabila mɔgɔ fɔlɔ min ye n wele o kɛra Bintu ye a ko Wuriya depuis n y'a mɛn ko e de bɛna kuma bi a ko a bonyana hakili ma kojugu n ka nisɔndiya bolo n tɛ se k'a fɔ ka da la n ye n sigi ka makɔnɔ f'i k'i dala kumakan fɔlɔ bɔ n ka sɔrɔ ka weleli bila i ma parce que olu ye finɛ min ye olu ni anw jojuguba de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ don hali ɲɔgɔn barabaatɔ ka kuma tɛ ɲɔgɔn su ma an bɛ ye ɲɔgɔn ka nin kɛnɛ dɔrɔn de la mais an ka duwawu bɛ ɲɔgɔn ye o tuma n bɛ Binu fo k'a waleɲuman dɔn a taara ka den minnu to a kɔ ala ka a k'olu ma hɛrɛ ye k'a ka simaya kalifa olu ta kan ala kira hɔrɔmana barika kosɔn alikuranɛ barika kosɔn salara rasuli ala ka somɔgɔw bɛɛ mɛn ka saraka bɔ a ye a furucɛ ala k'a kun a ye limaniya la saya kɔ ye limaniya an ni Finɛ Binu jɛra an jɛɲɔgɔn don an ni Finɛ Binu jɛra silamɛya kan an ni Finɛ Binu jɛra hɔrɔnya kan an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn na ka ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya la ka ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya la ka ɲɔgɔn sɔrɔ bonya la ka ɲɔgɔn sɔrɔ karama la ka Serifila mɔgɔ fo Usmane Sherif Marana Haidara an ka foli b'a ye an karamɔgɔ don ka n'a ka misari bɛɛ lajɛlen fo Finɛ Bintu a ka tile 40 saraka bɔ an b'o kɛnɛ de kan an bɛ kaburu don na yan an nana dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye k'ala ka yafa a ma ani silamɛsiw bɛɛ an ta ni walitaw an ye ɲamakalaw ye mais ani mɔgɔw jɛra adamadenya la ka jɛ silamɛya la ka jɛ hɔrɔnya la ni ne maa jɛra hɔrɔnya la n'a fatura a ka juru de b'i la e ka juru t'a la o la sa an nana Jakafo tɔgɔ la ani club Sumun tɔgɔ la
ani radio jaka fo tɔgɔ la ani télé sherifu la tɔgɔ la ani silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli kɛ Finɛ Bintu ye ka foli kɛ a cɛ ye ka foli kɛ a balimaw ye ka foli kɛ a denw ye ka foli kɛ a kabilaw ye ka foli kɛ a kɔ ye an yafara ma jɛna an yafara ma alikiyama ala de yafa masa ye ala ka yafa ma ala ko kɛ ala kira kanu kosɔn a ko kɛ Mamadu kanu kosɔn Musalifa kanu kosɔn Mina kanu kosɔn Arafa kosɔn ala ko k'a ka alaya kosɔn ani bidɔrɔma kosɔn salamu Mamadu. Alhamdulillahi rabbil alamin. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la. Kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun y'an ɲɛ Sotiba Funɛ Kamara ale ka tile 40 kɛnɛ kan min kɛra ni alikuranɛ kalan ye alisilamɛw fɛ Abdulahi Tarawele Bare ni ka fara Abdulayi Jan ale n'a ka kalandenw kan. Ala ka hinɛ se taaba ma sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne n'aw la k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila na mara shikolomba